Aw ni tile, aw ni su, ka kɛɲɛ ni aw sigiyɔrɔw ye, k'a fɔ ɲɛna k'aw bɛɛ lajɛlen k'aw bisimila aw ka jɛmukan kɛrɛnkɛrɛnnen kan min bilala sen kan VOA fɛ, ka se ka laseli kɛ aw ye Segu Festival sur le Niger tako 19nan kan. Festival sur le Niger tako 19nan, an bɛ o tile filanan don na bi. An ka kunnafonidilaw sera ka ɲinini kɛ ka minnu fara ɲɔgɔn kan, min n'olu bɛna walawalaw ye, olu de bɛ tali kɛ ninnu na. Ɲɔgɔn ye baara minnu kɛra farafinna fɛnkɔrɔw, olu kɔseginni kan. O kɔfɛ, an wulila ka se hôtel baarakɛlaw ma, u ka se ka ɲɛfɔli kɛ an ye u ka lahalayaw la festival senfɛ. N'an bɔra yen nɔ, Festival sur le Niger tɔgɔ dalen don baji mun na, ni o ye Niger ye, ale sanfɛla la, lajɛliw bɛ ka kɛ yen nɔ. Mɔktar Bari, ale bɛna walawalali kɛ o koɲɛw kan. Festival senfɛ, ɲɔgɔn ye baara caman bi kɛ. Bi tile filanan baaraw la, ɲɔgɔn ye kɛra farafinna fɛnkɔrɔw, olu kɔseginni kan. Abibatu Tarawele, ale bɛna walawalali k'an ye o koɲɛw kan. An ka jɛ k'a lajɛ. Barokun minnu bɛ Festival Segu Art du Niger camancɛ la, olu dɔ de ye farafinna seko n'a dɔnko fɛn suyalenw seginni ye. Yaya Kulubali, ale ye ɲininikɛla ye. Segin na, ni anw ni seginna ka na don anw na, min bɔra anw bolo, n'a seginna anw ma, a bɛna ni kura don anw la. Nin ɲɔgɔnye in senfɛ, Mali ni jamana wɛrɛ ɲininikɛlaw y'a ɲini farafinna seko ni dɔnko fɛn minnu kun suyalen don, k'u lasegin u nɔ la. Fode Musa Sidibe, ale ye ɲininikɛla ye. Fɛn minnu taara tɛ dɛ, ne fɛ, fɛn minnu suyɛna ani fɛn minnu bɔsira u tigiw la ka taa n'a ye diyagoya la, an sera o la, an b'a bolofɛn ɲɛnɛmaw ta, an bɛ taa n'a ye. Walifɛn de b'e bolo, a tigi ko n ka fɛn di yan. Ɛ bɔn, n'i ye hɔrɔn ye kɔni, i b'a ka fɛn d'a ma. Maa caman de b'a miiri k'a fɔ ko ni farafinna seko ni dɔnko fɛn suyalen ninnu laseginna farafinna ma, k'a bilayɔrɔ ko o ka gɛlɛ farafinna bolo. Salimata Togola, ale ye UNESCO baarakɛla ye. Lasegin ka ɲi, mais n'a laseginna, il faut ye sensibilisation ka kɛ, ladɔnniya ka kɛ, fɛn ninnu bɛ mun de ɲɛ, ka mɔgɔw informer a la. Farafinna seko n'a dɔnko fɛn minnu tara ka taa farajɛla, olu bɛ jate ko farafinna ni o kama, farafinna ka kan ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ walasa a ka seko n'a ka dɔnkow ka segin a ma. Abiba Nango Tarawele, VOA Banbara, Segu. I n'a fɔ laadalako la, san o san, Festival sur le Niger laɲɛnamayali baaraw hukumu kɔnɔna na, i b'a ye k'a fɔ Segu otɛliw, olu bɛ minɛ ka fa jama la kosɛbɛ. O waleya kelenw yera ɲina, nka ka da an ka jamana bɛ lahalaya minnu na, a yera k'a fɔ ko kɔkan jamana mɔgɔw, olu sen ma don ɲinɛta la kosɛbɛ ka caya. Vinabe Dena, ale wulila ka ɲininiw kɛ a koɲɛw kan. An ka jɛ k'a lajɛ. Segu Art walima Festival sur le Niger, ale bɛ jate Mali sanyɛlɛma kɛnɛbaw fɛ. Nin ye festival ye min bɛ kɛ sababu ye ka maa caman kunsin Segu dugu kan, n'u yɛrɛ caman jigiyɔrɔ bɛ kɛ dunanjigisow ye. Umaru Sanogo, ale ye l'hôtel Résidence o baarakɛla ye. A kɔni, n'i ma réservation kɛ joona, so sɔrɔli bɛ gɛlɛya. Et puis fɛnɛ, ni réservation kɛ, il faut que i ka avance dɔ sara. An fɛ yan, presque an ka so un tiers bɛɛ talen don. C'est comme si n'i ye so tila saba, i t'a sɔrɔ fila talen don a la. Abubakar Siriki Sako, ale jigiyɔrɔ bɛnna hôtel kɔnɔna ma. Vraiment, yɔrɔ falen don. An yɛrɛ bɛ hôtel min kɔnɔ, n'o ye Résidence de Segu ye, nin waati la, vraiment, yan yɔrɔ ninnu bɛɛ talen don, a bɛɛ réservélen don. Ni san tɔw la, maa caman tun bɛ bɔ jamana kɔ kan ka na nin festival kɛnɛ kan, ka kɛɲɛ ni Mali yɛrɛ bɛ lahala min na bi bi in na, o kɛra sababu ye k'o maaw dɔgɔya. Safiyatu Tarawele, ale ye hôtel Sikɔrɔ o baarakɛla ye. Festival sisan ta ani fɔlɔ ta kelenw tɛ, parce que fɔlɔ la, international tun bɛ na, mais sisan san ta ye maliyɛnw dɔrɔn de ye, donc c'est pas comme avant. Dunanjigisow kɔfɛ, maa caman bɛ taa sow ta Segu dugu kɔnɔna na walasa ka se ka nin Segu Art waatinin k'o tɛmɛ u kan. Vinabe Dena, VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Segu. Fɛɛrɛ kɛnɛ kan, i b'a ye k'a fɔ feerekɛla caman bɛ yen nɔ, minnu bɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka dumuniw dilan ale ni ka olu feere. An wulila ka se olu fana ma, gɛlɛya minnu b'u ka ɲinata la, u ka ɲɛfɔli kan y'a la. Abibatu So, ale ka lasew don. An ka jɛ k'a lajɛ. San o san. Festival dɔ bɛ ɲɛnamaya Mali marabolo naaninan la n'u ko ma Festival sur le Niger Segu Art. O festival in dabɔra bɛɛ kama, kɛrɛnkɛrɛnnenya la feerekɛlaw. Mariam Jalo, ale ye kɛrɛmu feerela ye. Festival daminɛ ni sisan cɛ, nin y'a a san 19nan ye. Bon, a bɛɛ la an bɛ feere kɛ a bɛɛ la. Bon, a nafaba de b'an bolo parce que an ye feerekɛlaw ye, an b'an dahirimɛw sɔrɔ ka fara lajɛlikɛlaw fana bɛ content, hali n'i ma se ka fɛn dɔ san, i bɛ fɛn dɔw fana ye. O festival in kɛra kunkɔrɔtaba ye bɛɛ ma, feerekɛlaw yɛrɛ ye nafaba sɔrɔ a la. Bakari Sojo, ale ye sɛ feerela ye. Nin festival sugu nafa ye ka bon feerekɛlaw ma kosɛbɛ parce que a b'i permettre ka i ka produit lakodɔn jamana fan caman fɛ. Festival ye jama dalajɛ min ye, a tɛ taa gɛlɛya kɔ. Feerekɛlaw yɛrɛ ye dɔ sɔrɔ o la. Bakari Tarawele, ale ye kabani feerela ye. San wɛrɛ ta n'a bɛ kɛ, u k'a lajɛ ka place ko ɲɛnabɔ. Mɔgɔ camanba de jɛlen don san caman na yan nɔ, u bɛ jɛ jɛ de, a mɔgɔ ka ca kosɛbɛ yɛrɛ de. Awɔ, dɔw ma place sɔrɔ yɛrɛ, fo dɔw bɛ kɛnɛ ma. Abiso, VOA Bambara tɔgɔ la, Segu. Festival sur le Niger, ale tɔgɔ dalen don baji dɔ de la ni an ko min ma ko Niger. O baji in, o janya bɛ t'i jɔ kilomɛtiri 4200 la, wa jateminɛw y'a yira k'a fɔ ko farafinna jɔyɔrɔ sabanan b'a bolo ka tɛmɛ ni a janya ye. Festival senfɛ, i b'a ye k'a fɔ lajɛlikɛlaw olu bɛ se k'u senna yala nin ba kofɔlen in sanfɛla la. Mɔktar Bari, ale munumunutɔ ye mun sɔrɔ ka d'an ma o koɲɛw kan, an ka jɛ k'o lajɛ. Ba joliba n'o b'a wele ko fleuve Niger, n'ale janya bɛ taa kilomɛtiri 4200 la, ale ye ba sabanan ye farafinna, Nil ale ni Kongo kɔfɛ. Festival nin tɔgɔ dara ale la. San o san, maa min bɛ na ɲɛnajɛ kɛnɛ kan, olu bɛ taa munumunu a ji sanfɛ, i n'a fɔ Adama Yalɔnba, ale ye dɔnkilidala dɔnnen don kosɛbɛ, ani Ali Tarawele min bɔra Mopti. Parce que n bɛ fɛ ka yɔrɔw dɔn, ni muso ni n ka denbaya nana, n bɛ fɛ ka yɔrɔ dɔn, n bɛ ka yɔrɔ fana lajɛ, n bɛ fɛ ka clip kura kɛ walasa ka se ka Segu fana yira diɲɛ la. N'i nana festival la Segu, n'i ma yɛlɛ baji sanfɛ dɔrɔn, i ka foyi ma ye, f'i ka yɛlɛ ji sanfɛ ka ee tabi quoi. N donna kurun kɔnɔ, a diyara n ye, a ye n nisɔndiya, a ye n laɲinɛ ko caman kɔ. A bɛ jamanadenw tin don ɲɔgɔn na, a bɛ na ni kelenya fana ye Mali kɔnɔ, ani bɛn ani sabati. Kɔntawo n'ale bɛ ka baara kɛ a bɛnkɛ ka bato la, a ka fɔ la, munumununi ba sanfɛ a bɛ kɛ sababu ye kɔlɔlɔ min bɛ waati yɛlɛma na, i ka bɔ a kalama. Bon, nin de sur le Niger ye quoi. Bɛɛ kan ka na ka na an ka ba saniya quoi, ka na a ka kusa maa yɛrɛ ma quoi. Ni i fa mana ji ma ni nin ko ninnu na, i bɛ bɔ ka na, i bɛ yaala yaala, a ka kusa hakili ma quoi. Kalandenw fana sen bɛ munumunu na ba sanfɛ. Komi ni festival de b'an permettre an bɛ se ka na kurun kan, an ka to ka balade dɔɔni kɛ fleuve kan, a nɛɛmaya yɛrɛ ka bon mɔgɔ ma cogo min na, kɔni ka di ne toujours ka na kurun kɔnɔna na. Segukaw fɛ yen, baara minnu bɛ kɛ ba kan, o ye jɛgɛmɔ, nakɔsɔn ale ni donita. Mɔktar Bari, VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Segu. Walasa du ka se ka sinsin, o sirilen don waleya caman de la. O dɔw bɛ tali kɛ wusulandonw, parifɛndonw ale ni waleya wɛrɛw la. Walasa ka se ka ɲɛfɔli k'an ye o koɲɛw bɛɛ lajɛlen kan, VOA ka lasigiden Mamudu Bokum wulila ka se fɛɛrɛ kɛnɛ kan ni ka taa ka kuma barani tenkun feerekɛla dɔw la minnu bɛ o gundow dɔn. An ka jɛ k'o lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Nin y'an ye Segu Festival sugu kɛnɛ kan. An sera musoya gundo so la. An ye Mayimuna Jara sɔrɔ yen nɔ. A nana ni musoya minɛn caman ye, a bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye o kan. Muso dɔw bɛ yen nɔ, i b'a sɔrɔ ji caman t'olu la, i b'a bɛɛ to min filɛ nin ye, i b'ale kɛ ji dɔɔnin na wulada fɛ, i b'a fɔ 16 heures yan fan fɛ k'a min, a b'a to i bɛ ji sɔrɔ. Ɔ ji filɛ nin ye, cɛ bɛ nin sisan, ni muso yɛrɛ ye nin san, i bɛ se ka dɔ di cɛ ma, a bɛ cɛ dɛmɛ komi n'a fɔ a bɛ muso dɛmɛ cogo min. Ka fara o minɛn ninnu kan, Maimuna Jara nana ni sumadiyanan fana ye. Niger kala ye, a bɛ fɔ ma ko Niger kala. Nin ye Niger geni ye, nin ye finman min filɛ, Niger geni, nin ye Niger geni misɛnmanin ye. U b'a fɔ nin ye mɔgɔ jugu suma ye, ni min a bɛ sokɔnɔna wusu, mais ni mɔgɔ jugu fana bɛ jukɔrɔ la, a b'o fana ɲɛ. Wusulan in b'o ɲɛ. Dɔw fana b'a fɔ k'a mélanger sisan, o fana an bɛ mélanger kɛ ka d'olu ma, nin y'o mélanger. Fatumata Ɲagate ye npogotigi ye. O n'a ta bɛɛ, A y'a yira k'a fɔ ko a bɛ wusulan matarafa. A muso yɛrɛ kɔni ye kasa duman ye. N'i ko muso dɔrɔn, o ye kasa duman ye. I suma ka di, o b'i cɛ timinandiya i ka ko la. Yaasa bɛn ni keleya bɛna furuso kɔnɔ, fo muso k'a labɛn labɛncogo bɛɛ la, i n'a fɔ Mayimuna Jarabi a fɔ cogo min na. Mamudu Bokum, VOA Bamara tɔgɔ la, Segu. Siyɔrɔkow, dumunikow ale ni sanni feere bɛɛ lajɛlen kɔfɛ, Festival sur le Niger ye kɛnɛ ye min bɛ an ka laadala fɔlikɔrɔw ka olu don ba la kosɛbɛ. An ka ɲininikɛla Bubakari Bagayogo, ale wulila k'a ka kuma barani tenkun an ka laadala fɔlikɛla dɔw la. An ka jɛ k'o jaw lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Festival sur le Niger walima Segu Art tako 19nan hukumu kɔnɔ, kɛnɛ kɛrɛnkɛrɛnnen bilala sen kan an ka laadala fɔlikɛlaw kama walasa u ka se k'u yɛrɛ yira u ka seko ni dɔnko fɛ, o min bɛna kɛ sababu ye ka an ka laadala dɔnkiliw yiriwa Mali fan bɛɛ la, nka ani diɲɛ kɔnɔ fana. Ni ensemble instrumental festival mɔgɔ de y'an wele k'an ka na jouer festival la. An nana jouer festival la. Bon, an bɛ ka musique minnu jouer fana, an bɛ ka bamanankanw de jouer, bamanan fɔlɔ, an bɛ k'olu de kɛ. An ka ensemble yɛrɛ, a tɔgɔ ye bamanankan na ko ɲɛba. Ko mana tiɲɛ, min b'a dilan wa, an ka fɔlikɛminɛ bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ an fɛ Segu yan. Fɛtikɛla minnu tun bɛ nin kɛnɛ kan, olu ye u ka wasa yira nin donya in na seko ni dɔnko ɲɛnajɛ suguyaw la. Ɲinan ni ne siɲɛ fɔlɔ ka na festival la. Komi ne y'a mɛn mɔgɔw da kuma bɛɛ kuma bɛɛ ko festival, festival Segu. Bon, ne fana y'a ŋaniya sigi ka na ɲinan ka na lajɛ mun b'a la. Bon, n nana, ma nimisa n ye fɛn min ye. Vraiment, j'étais content. N bɛ feerekɛlaw bɛ yan, concert kɛ, arts bɛ yan, fɛn caman bɛ yan, n bɛ mɔgɔ fɛ quoi. A ka di, an bɛ dɔn kɛ, an bɛ nisɔndiya, an bɛ fɛn ɲumanw ye, an bɛ fɛn wɛrɛw ye, an ka yetaw bɛ bonya quoi, vraiment. Groupe caman bɛ jouer sanfɛ yan, olu tɛ nin ɲɔgɔn jama sɔrɔ concert la ka jouer, mais festival in na, u b'a jama sɔrɔ, mɔgɔ caman b'u ye. Ça leur permet aussi ka se ka développer, ka se ka ko caman kɛ quoi. An k'a dɔn k'a fɔ Festival sur le Niger walima Segu Art kuntilenna caman dɔ ye seko ni dɔnko yiriwali ye Mali kɔnɔ ani diɲɛ fan bɛɛ la. Bubakari Bagayoko, VOA Banbara, Segu. An ye nin de sɔrɔ ka da aw ma Segu Festival sur le Niger tako 19nan kun kan, min yɛrɛ n'a bilala sen kan VOA fɛ. Laseliw o kɛra aw balimamuso an'aw denmuso Seyinabu Cero fɛ. Aw ni ce aw ka lajɛli la. An b'a fɔ ɲɛna k'aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma, ni Ala ma basi wɛrɛ kɛ. Welcome to Africa. Welcome to America. Welcome.